ko wajabate ka do karato ale ni nereti ba min nye ni wajulu kelenye atwade ko Banjugu Traoré ko ni sa kalo tan fla wajabate ka do ale ni ko de binwana kunungo ni ya me critical of mandat de dépôt ni mandat de dépôt ala kanisa masara folo ma bali bi flana mandat de dépôt kunungo wajabate ikado semani kala ko ale sherera ma min woni dangoroban nye ikado ani koloshi ni jalamugu ani mugeje kasobo kono wajabate Bamako kasobo mba alaba ananguna sawu wajabate sabula dangoroba chaman dalimbe semani kala ko minaku nyera ko ni adone do ma chama ve ikado kosaina ikado ale ko ni ndai faloko bitige kuma jara da koju wajabate ikado fwaye kuma kalanda defo atara kuma bana mini nevo kabini jinya kunungo muso bi sorasi yaula kabini jinya kunungo muso be fargonel jawke wajabate ikado wajulu kala ni manye kafo kuma do be wajabate ikado mi mina ni gashe walma kana ni ma dogoyai ni faratiro la wajabate bi gelato akwi kado akapuma unana bolo dika kuma ngoni variana foka toti nga aberata ekwa ere manimi sa kuma ngoli lawa sabula minye aywa bulofara chamanye olu ye deli ke ayira ko ni nimisara sabla abina fo asegera kana puma ina ka yafa deli ngo ya sura ye puma jugu bade fo jere jakulu chamambe minen bi sura su muso olu twala inna fo collectif pour la défense des militaires CDM olu ko ni nya nyini chugo bele jile la kamina ka do kasula o sebene kala ko ale ko ni dadon olu kan ngani yadira no olu ye wele daminga tribunal la yelma ode ase kasula wa wajabate ko ale kon dodo na min woni jele min ye procureur Paul anti cybercriminalité kabana ye kuma en vodo mi o tonji jole do o yibolo mana bole do o yibolo mana bo anofe adama o ko ne nde o kuma tiga da ni adama dobe dugubla wo iki dadi wala me ka dugubla adama ko da dabla wo adama wa a textra jadi minedu sigay la hawla alama kunyi bolo mana bo anofe amena wajabate ikado sabula alere kumi gela do kono ikado kiri kono anyine ne do de ko wa wajabate ikado Banjugu Traoré jagele ko ni ayase ko makoi sabula kumi kasula kaso mi na ere blale kundo kafo ay wakalotan woro kaso na minena wajabate ikado abo kaso datule ke kura do nana faraw fanaka wajabate sabula akumblala sebene kala ko minye kaso koroi o kunye kalotan woro kaso iye minge ni mina nuna na anywana wala isoro kalutan wora kaso iboke wa kemesefa ibo sara wajabate abele jele ofengele ni ya meto kana incitation à la violence trouble à l'ordre public oluta ko wajabate ode ka manivi shu ka ke gele ni jugu ya ka ke jamana ere d'Afrique wajabate ka do ka manivi shu anga wuli ka karnywana wajabate akikaro ni ngele adamado de adama asafurla Banjugu Traoré soro sebenegala ko ambido ni na ko sura ko ni dangoroba ani iko kitabu ko ni ayo kala kaso kono ambido ni mina ko bi ni ngwen fanga mimbala ni gela mimbala wajabate ayi ma chaman de dimi ko nge rezo ka mo ka talundalu emani mewa emani nyewa emani mewa Banjugu ye mi votu ni ayeni ndeke wajabate ko nye fanga mi zoro nga fanga mi ndo fanga nyumande